Balimao an kuma très urgent. Balimao an balimatien Aziz Traoré a bora c'est-à-dire que AEC videoman propagandiste be ka manamana ko do ke Aziz Traoré bora ku bla au place la malien bi vidéo kadide bien mercredi 1er juillet 2026 awni ni anga janga Aziz Traoré la me folo malien bi vidéo kadide révolution ere konana munu me ka révolution tien ka ke baganya ni sakaya ni fengaya misiya anga je folo anga o corriger Aziz Traoré bulanga jango la me folo olu tɛ dɛsɛ dɛ ayi u ma dɛsɛ ni farafinw b'u jija mali de b'a jija ka baara kɛ i n'a fɔ faransi bɛ cogo min na mais abada lesi ala tɛ faransi la dɛsɛ k'a bin o tɛ kɛ faransi kɔngɔ tɛ n bɛna min f'i ye kurantigɛ ni jiko tɛ don faransi i n'a fɔ mali filɛ cogo min na mali de bɛ kɛlɛ kɛ k'a ka jiko n'a ka kuranko nɔgɔya a bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn dɛ voilà a b'a kɛ to a b'a kɛ to quoi Aziz Traoré bɛ ka kuma fɔ a ye kuma in mɛn dɛ voilà a y'a kɛ to quoi olu tɛ dɛsɛ dɛ ayi u ma dɛsɛ ni farafinw b'u jija mali de b'a jija ka baara kɛ i n'a fɔ faransi bɛ cogo min na mais abada lesi ala tɛ faransi la dɛsɛ k'a bin o tɛ kɛ faransi kɔngɔ tɛ n bɛna min f'i ye kurantigɛ ni jiko tɛ don faransi i n'a fɔ mali filɛ cogo min na mali de bɛ kɛlɛ kɛ k'a ka jiko n'a ka kuranko nɔgɔya i n'a fɔ faransi ta bɛ cogo min na o de t'a ɲɛ bɛɛ b'a dɔn faransi fin n'a gɛlɛya bɛɛ a ka nɔgɔn ni mali ta ye muso kɔnɔma bɛ lafiya min na faransi bɛɛ b'a dɔn muso kɔnɔma bɛ lafiya la mali la ni den wolola faransi gouvernement de ta don mais yan i bɛ den wolo i seere de e y'i yɛrɛ seere de faransi ka ca ni mali ye fo siɲɛ 3 donc anw de kan ka kɛlɛ kɛ sisan k'an ka dugu jɔ k'a ɲɛ ko faransi ta ɲɔgɔn na a banna an ka muso kɔnɔmaw la lafiya ko faransi ta voilà musow bɛ kalan na i n'a fɔ faransi taw ka nin juguya wale dabila denmisɛnninw na i n'a fɔ tubabuw fɛ yen voilà adamadenya taabolo ɲuman minnu b'u fɛ yen an de kan k'an yɛrɛ dilan ka bɛn o ma merci Aziz an ka sɔn abada k'an ka laɲini ye k'o de ka tiɲɛ i n'a fɔ ko a tɛ anw fɛ yen cogo min na voilà misaliya sisan n'i ko ko kurantigɛ bɛ mali la u b'a fɔ i y'a ni kurantigɛ bɛ ameriki o de bɛ na an ka kurantigɛ ban o kɔni o ye fɔ dɛ kurantigɛ bɛ ameriki o de bɛ na mali ta ban merci au contraire o bɛ malidenw hakili salo de k'u sigi ka gɛlɛya an de kan k'an ka kurantigɛ ouais c'est vrai an man kan k'a fɔ k'an k'an jɛ ko parce que ko nin gɛlɛya in bɛ karisa bolo i t'a sɔrɔ karisa ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ka wulili la an ka fɛɛrɛ ɲini a ka wulili la a banna mais an tɛ ninnu fɛn ninnu jate quoi perdu soumet la officiel a bɛɛ lajɛlen ka lamɛn dɛ ni kɔni k'u y'a fɔ dɔrɔn ko an kan k'an ka gudɔrɔnw dilan an ko cɛ hali faransi yɛrɛ gudɔrɔn sɔgɔsɔgɔlen don ouais d'accord mais munna faransi gudɔrɔn ɲɛnama minnu bɛ yen munnu fana t'anw fɛ yan merci yɔrɔ la anw tɛ ɲuman misali ta bala fo kolon voilà an b'a kan ka kɔrɔbaya ta surtout anw ka génération et puis mɔgɔ minnu bɛ yen n'o misali ka ca o tigi bolo olu de ye mɔgɔ kalanbaw ye voilà mɔgɔ minnu bɛ se ka jamana ka gɛlɛya ka jamana kɔnɔdenw hakili la sɔn o kan u kana fɛɛrɛ ɲini a la dɛ mais u ka sɔn a ma ko parce que ko nin b'a la ninnu bɛ kan ka fura ɲini u ta la jabɛti kun t'anw na yan nɔ chinois ye mun ye ko chinois ye fura sɔrɔ jabɛti la wallahi o tiɲɛ voilà ka ban pewu pewu mais est ce que amérique de y'o sɔrɔ wallahi chine de y'a sɔrɔ donc chine de fana b'o feere diɲɛ kɔnɔ voilà mais chine taara médecine kalan jɔn ma tubabu kelen ninnu voilà c'est à dire que an ka mɔgɔ sigilen de bɛ hali n'a fɔra ko tasuma wulila faransi la i b'a ye dɔw bɛ k'o kɛ yɛlɛko ye k'a sɔrɔ n bɛ kuma kelen fɔ aw ɲɛna an ka révolution sɔrɔsiw y'an ka révolution tiɲɛ quoi sɔrɔsi ninnu tɛ révolutionnaire ye n b'o de fɔ an na anw ni an minnu ye révolution in kɛ anw ni bɛn de cerveau ninnu an ni faransɛ dɔw kun ka di o n ko faransɛ dɔ bɔra fo faransi ka taga anw dɛmɛ marché la u yɛrɛ ka jamana contrôle la an bɛ se ka kojugu kisi ne Sékou Tounkara tɛ kojugu ɲini k'a ka se faransi ka denw ma jamais ni Macron gosira hali ni mɔgɔ dɔ ye Macron tɛmɛtɔ sɔrɔ ka tɛgɛ tulo kɔrɔ o bɛ diya ne ye parce que Macron ka politique de bɛ k'an sɛgɛn bi mais faransi ka denw an n'olu tɛ kɛlɛ la awa an somɔgɔw bɛ faransi fana Aziz Traoré i ye halala kuma de fɔ awa halalaw de b'a faamu dɛ Aziz ye kuma min fɔ halaladenw de b'a faamu yɛrɛwolodenw de b'a faamu danbetigidenw de b'a faamu wallahi bilahi kuma fɔ a ye hɔrɔn kuma de fɔ hɔrɔn de bɛ hɔrɔn kan kumakan mɛn kuma bɛ filaw ɲɛkɔrɔ Aziz ye kuma fɔ tiɲɛ de don c'est à dire que n'i ko kurantigɛ bɛ Mali la kurantigɛ bɛ fanga u bɛ taa faransi yɔrɔ dɔ photo ta ko kurantigɛ bɛ yen mais faransi dilannen bɛ ka tɛmɛ Mali kan o t'o yɔrɔ bɔ o
Azizi ka kuma tiɲɛ de. A bolo ko Faransi bɛ dɛsɛ, a bolo ko Faransi bɛ dɛsɛ cogo min Faransi tɛ dɛsɛ ten koyi. A b'a dɔn mun y'a to Azizi ye kuma in fɔ a, n bɛna a secret fɔ ɲɛna. Olu fɛ yen, justice est indépendante. Olu ka justice est indépendante de. Makaron ti sigilen to a ka salon kɔnɔ k'a fɔ procureur ɲɛna taa karisa minɛ. O tɛ kɛ Faransi. Olu fɛ yen, séparation de pouvoir de b'olu fɛ yen. Jamana o jamana ni sariya bɛ bato, o jamana tɛ bin. Faransi ka denw ka hakɛ b'u ban. U tɛ bin dɛ Faransi. N b'o fɔ an na. Walahi hakili la k'u bɛ bin cogo u tɛ bin ten. Anw somɔgɔ caman bɛ Faransi. An bɛ ka taxes sara Faransiw. Ni Faransi man di mun ye, e bɛ ka taxes mun sara, n ko b'o don marifa la ka di terror ma. I tɛ Faransi bila. An bɛɛ b'an makun. I m'a ye ne bɛ Amérique yan nɔ. Ne makun ne bɛ. Dɔwɛrɛ tɛ o. Sara ani Faransi bina fɔ de woro na fɛrɛ an tɛ ka taa ka ɲɔgɔn to quoi. Mais an b'u jogo jugu fɔ. An bɛ bɔ ka Faransi fɛ. N ko Faransi ka den dɔ bɛ Faransi yɛrɛ critiquer la. Faransi ka den dɔ bɛ Faransi critiquer o. Mais dɔw ye kɛlɛ in bɔ politique minan kɔnɔ ka kɛ juguya ni bagandenya de quoi. U tɛ révolution dɔn. A dɔw yɛrɛ bɛ taga tasuma wuli Faransiw ka yɔrɔw la yɛrɛ. O ye baganya de o tɛ révolutionnaire de. A bɛ min a bɛ juguya de. C'est à dire juguya donn'u la. E ma hali minnu tɛ Asimi fɔ u b'a fɔ ko ka t'olu somɔgɔw attaquer yan. C'est à dire waraw ni jakumaw ni malangolonden jamana saraka den minnu wololi kɛra héritare jamana ma u kɛlen bɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan ko révolution aw tɛ révolution na dɛ. Aw ye révolutionnaire de kɛlɛ n'o ye Ben le cerveau ninnu ni docteur Choguel ninnu ni M5 ni yɛrɛ wolo dɛ. Olu de ye halalaw ye olu de yɛrɛ n'olu da t'a la a tɛ ɲa. Aolu bɛɛ dabɔ a la bi a bɛ cogo jumɛn bi bɛɛ tigɛra aw la hali n'aw kumana hali n'a ye mɔgɔ wele ko ka taa boulevard la mɔgɔ tɛ bɔ parce que bɛɛ tigɛlen don aw la bi so fila bolikɛnɛ fila ye taa boulevard la maa si tɛ bɔ aw nɔfɛ bon jamana o jamana ko sariya tɛ bato a jamana la ala tɛ barika don a jamana la sariya de bɛ bato Faransi o pouvoir tɛ Macron bolo bi k'a bɛ se ka wuli bi ka ko dɔ kɛ justice b'a fɔ k'a tɛ kɛ ni Macron ye Faransi dɔrɔmɛ kelen suɲɛ n'a ma taa kaso la k'a fɔ ma tout ɲɛmɔgɔden a bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ minnu kun k'an bɛ sa halaladenw yɛrɛwolodenw olu de bɛ k'an ka jamana nafolow suɲɛ 80 miliyari suɲɛna Mali la jɔn min nana ka taa kaso la Asimi de b'i sigilen to kuluba k'a fɔ procureur ɲɛna jɔn kan ka minɛ o bɛ kɛ Faransi o tɛ kɛ Faransi a b'o fila comparer ɲɔgɔn na Asimi mun d'anw kan Faransi ma d'anw kan Asimi mun d'anw kan hali colonisation ma d'anw kan c'est-à-dire Asimi mun suɲɛ Maliyɛnw kun hali Faransi ma suɲɛ Maliyɛnw kun an yɛrɛ lamɛn ka jugu ɲɔgɔn ma mun bɛ ka kɛ Afrique du Sud an y'o ye o cɛ a bɛ bagala bɛɛ ma arabu de tubabu wallahi farafin de ye farafin jugu ye a ɲɔgɔn siya kolomada de b'a la ka diɲɛ da a yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ ka tila ka wuli ka mɔgɔw jalaki fan bɛɛ arabu man ɲi e ka taa tunga la i ka taa wari ɲini ni kɛra milliardaire ye billahi i bɛ siranfɛn fɔlɔ ɲɛ o yɛrɛ somɔgɔw de dans ta propre famille tes ennemis viennent de là-bas i b'o ye Afrique de arabu dɔ de bɛ taa e ka milliard minɛ ka suɲɛ a bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ arabu de don arabu tɛ a bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ an ka dunko juguya de don n'Asimi Goïta kun nana ka fanga ta k'i ɲɛsin baara ma ni kɔrɔnɛ cɛ sisan b'a sɔrɔ terroriste kɛlɛ banna a y'i sigi ka taa sunguruba entretien de kɛ ka sunguruw ta k'olu yanga ka avion san ka d'olu ma aw bɛɛ y'a ye aw bɛɛ y'aw ɲɛ kɔ kan a tɛ si Macron na Macron ka Faransi nafolo ta k'a b'a don sunguruba la a tɛ si Macron na k'a bɛ taa somɔgɔw ta k'u placer yɔrɔ min ka d'a ye a tɛ si Macron na k'a ka gouvernement bɛ corruption kɛ k'a ma taa kaso la ni Macron ye Faransi dɔrɔmɛ kelen dun n'a ma taa kaso la k'a fɔ ma tout ɲɛmɔgɔden ninnu ye Mali joli dun a bɛ se k'o fila comparer yan u tɛ comparer ma ye Faransi ye fɛn kelen min kɛ n'a ma ɲi o ye u bɛ ka taga Afrique suɲɛ mais u yɛrɛ ka jamanadenw bɛ hinɛ olu la u t'u ka jamanadenw ka wari suɲɛ i t'a mɛn ko Faransi président ye jamana nafolo suɲɛ a bɛ siran yɛrɛ parce que justice bɛ yen olu ka justice o ni président tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la anw ka président américain a ko mɔgɔ minnu na wolo yan ko tɛ yan papier sɔrɔ u ka cour suprême bɔra k'a fɔ ko nkalon ka pouvoir t'a bolo o de ye jamana ye a yɛrɛ kɛ min bɛ ka kɛ Sénégal a bɛ fɔ de ma ko souveraineté retrouvée a bɛ minnu b'an kunna ko révolution ni ye révolution ye k'a t'i firi mɔgɔw da la ka mɔgɔw jeli min don o don ka sungurubaw ta k'o fɛ cɛ ni ma kuma da la n bɛ kasi quoi et puis bagaw ni sagaw ni wulu ni jakumaw b'a la ko an bɛ révolution de kɔnɔ a ye révolution de est ce que aw bɛ révolution kɔrɔ dɔn parce que dɔw bolo ko révolution ye ka bɔ dɔrɔn ka Faransi deni et puis o de ye révolution ye o fɛrɛla mɔgɔw ma Aziz Traoré ala ka barika don i la fo k'an sa développement na avancement na an bɛ sira mun kan n'an ma bila
ante kan comparer France la faut kan ala ante France mina haliya France ba nga fɛnw chouin o yi tiɲɛ di ma ba da ka jamana do ne ma Macron bɛ taa an ka sanu minnu ta Mali la n'an ka pétrole minnu ta Macron t'a da muso ma Macron t'a di sunguruba ma a b'a don France ka denw de la u b'an ka fɛn fɛn chouin Afrique u t'a bila u t'a du somɔgɔw ma u t'a du bɛnkɛ ma u t'a du tonton ma u t'a du ka sunguru ma u b'a du ka jamana de la u bɛ taa chouin kɛ a bɛna fɔ warabe bɛ taa sogo faga kana da denw de ma a tɛ taa di den wɛrɛ ma o n b'a da yɛrɛ denw de ma olu ka président bɛ an ka fɛn minnu ta u b'a du ka jamanadenw de ma a hɛrɛ bɛ s'u ka jamanadenw de ma u yɛrɛ t'a ta diɲɛ kɔnɔ Sarkozy y'a ka campagne wari minɛ Kadafina a tɛ na gɛrɛgɛrɛ kɔnɔ a to mɔgɔ ka dɔn mɛ sa aw minnu k'an kunna ko révolutionnaire don u bɛ ka mun k'aw ɲɛta la u n'u ka cun sini u b'a fɔ ca sini u t'u dalakan bato u bɛ nkalon min tigɛ hali tentenba ta tigɛ aw bɛ tila k'aw jɔ k'a b'olu ni tubabuw kɔnpare adamaden ka barika bɛ sɔrɔ hɔrɔnya ye fɛn kelen de i b'i dalakan bato olu ka présidents tɛ mandat 2 ni 3 ni 4 kɛ olu ka présidents u t'u ka jamana nafolo chouin i t'a mɛn ko Faransi président ye Faransi nafolo détourné i t'a mɛn ko Amérique président Amérique olu filɛ ala de barika dɔw la quoi a fɔ k'aw sa ni kuranɛ cɛ tɛ k'olu la tant que aw ma tagabolo changer tant que mɔgɔ dɔ de bɛna sigi président la ka sago kɛ jamanadenw na ala tɛ barika don aw la jina ko tɛ fɔ e ma ye ala ye barika don Sénégal la a y'a lajɛ Sénégal bɛ cogo min bi barika bɛ Sénégal la b'an na c'est la vraie c'est par a y'a lajɛ Ousmane Sonko ni fɛn bɛ cogo min na ni a bɛ ka kule ka tɛgɛrɛ fɔ Ousmane Sonko kun maintenant ni Mali de don san b'a sɔrɔ u ye sariya chouin c'est-à-dire Sorasi ye binganikɛla de Sorasi ye vagabond de quoi faut que diɲɛ wuli ne tɛ Sorasi soutenir fanga la bilen c'est fini c'est des moi j'ai soutenu parce que ne b'a dɔn Sorasi jogo man ɲi dɛ mais ne bolo peut-être il y a des exceptions parce que ne tɛ fɛn bɛɛ gosi bere kelen na quoi ne ko tiɲɛ na ne ni bɛn ni an ye ɲɔgɔn an ko tiɲɛ na an ka sansiri ni Sorasiw ma lala ninnu n'an bɛ ɲɔgɔn faamu an bolo ko ni Sorasiw b'an faamu an bɛ révolution kɛ an bɛ zone minɛ an bɛ corruption kɛlɛ jamana bɛ jɔ c'est-à-dire an ka laɲini yɛrɛ kun ye min anw M5 mɔgɔ an ka laɲini kun ye min ye Amérique bɛ ka gérer cogo min dɛ justice ka baara kɛ tiɲɛ kan président kana suɲɛni kɛ wariw kana suɲɛ jamana ka jɔ an ka laɲini bɛɛ de filɛ o de ma kɛ an n'u fara la o dɔrɔn de don mais wulu dɔw bɛ o t'o faamu i ma u taara quoi u taara Abdou Niang ninnu nɔfɛ ani Boubou parce que olu bɛ sɔn u ka ko ma an tɛ sɔn o ma parce que hɔrɔn t'olu ye u tɛ miiri sini na u bɛ jɛni ka ɲimi de fɛ bɔ anw t'o mɔgɔ ye voilà la vérité ala k'a kɛ ɲuman d'an ma